آية مغنى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيترى سوية هجرية بكلاني كمناني أني بيناني أني ناني شهر ربيع الأول من هجرة سانكالو سبانا بيسوين يوم مغاني فلانا ميلادي نصاروكا جاتي بافلا أني مغاني فلا سانكالو تانا بيسوين وتاني سجناي أمبي داودا بوغو مسجد رازاق وامبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك إلى آخر الآية. ni aya nana odo dirisu jora aya fula minna ni ala ko ni mogo minye jinya sara telemande nyini ko ale be teleyali kiye jinya kono ko ale alaye min kanu na ye mogo min la nyini no oye ko o kofe bi bila jahannaba kono ila gosile igene kabala kanemala akoni mogo min yella harafana de nyini ni ka baraketa ni ka fota uye yella hara bara farake kala gara sirata iye mu'miniye ko nunun tigila mogo de ko ala be nunun de sara uka bara wula ala be nunun de barkada uka bara wula di aya min kalana ala ko kulla mana jiya nyini na wo anilla gara nyini na wo numiddu haulai wa haulai min atai rabbika ne ala be nunun kelenkele jidi nunun kelenkele be jidi ube so utigi ala ka sonena mana jinya nyini na wo ala millati gaye ala bo dama jinya kono lagara nyini na wo ala millati gaye ala bo dama lagara وما كان أتاه ربك مهجورا إتي على كمانتيا فنت مغسيت سكا كمانتيا قواتس مغما بنكسر كو توسير كن كل أي كل واحد من الفريقين كل قرموني جمع فلين كلين كلين الذين أرادوا دنيا والذين أرادوا لآخرة mogo munu nya jinya nyini dewo mogo munu nya lagara nyini numidduhum fima fihi min atai rabbika nunun kelen kele be ne ala be jide kuye ube ne ala be ci ji ewa ukashi umbu ajidi uye min duruma okono min atai rabbika ay huwa almutasarrifu alhakim alladhi la yaduru فيوتي كل ما يستحقه من سعادة وسقاوة من يجياني نو يو من يلاغراني نو يو نونون كلين كلي
ni ala b'o didin ka sɔɔni kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ ninnu kelen kelen bolo ni ala de ka dili don parce que fɛn bɛɛ bɛ ala de ka yamaruya kɔnɔ masa min tɛ jɛngɛ mɔgɔ kelen kelen ni min ka kan ala b'o de d'i ma min ne ewa kunnadiya ka kan ala bɛ kunnadiya de d'i ma min ne kunnangoya ka kan ala bɛ kunnangoya in de d'i ma fala aradda li hukmihi wala mani'a lima ata mɔgɔ si tɛ se ka ala ka kiiriw sagibaga tɛ ala ka kiiriw la ni ala ye min di fana kumantiyalibaga t'a la wala mukhayyira lima arada ni ala min n'a ye min laɲini yɛlɛmabaga t'o fana la وما كان أتاه ربك مهجورا أي لا يمنعه أحد ولا يرده الرد على كديلي بل بغتو لا ده ni ala ko be min di mo mi ma bali bagasi to la mo site sako sadi wa qila mahjura manqusa do ko mahjura kore munye ko ala ka dili nagasili bagata la wa qila mamnu'a do ko bali bagata la kumantiya bagata la aha انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا انظروا على كويك اللجي كيف فضلنا بعدهم على بعض ni alay hada madum fasamanta nyogon ka tugumi jinya kono ay fi dunya e kallaje ni alay hada madum fasamanta nyogon ka tugumi jinya kono فمنهم الغني والفقير وبين ذلك هذا ما دون فله سيتكم بولا فانتم بولا دو بي ولوبي سيتيغاني فانتانياني نيغونجي والحسن والقبيح وبين ذلك هذا ما دون فله نيومون بولا مغو جوغون بولا مغو دو فانا بي وبي نيومان ني جوغماتي ومن يموت صغيرا دو بي ألوف بفاتو وفتني ومن يؤمر حتى يبغى شيئا كبيرا وبين ذلك دو فنبي سيجان سرو فرا بك فو أبك تشكربي دو فنبي عليك شيبه دمسنيا أني تشكريا نيوغنجي أبسا نيجينا تاي ala de masanna ya hada madun fasamanta nyogoman ni chogola jiala setigi baw be do be fanta do be ebe chamancela do be mugo nyuma ba do be mugo juguba do fana be abo o chamancela do fitini be sa do be koroya kojugu do fana be sa koroya ni demiseni yache ni nyejinya tai wala li akhiratun akbaru darajati wa akbaru tafdila min laghara ala be daraja min be hada madenu nyogon ce laghara ani fasamanta min be hada madenu ni nyogon ce laghara o fana kabbo katime jinyataka ay wala tafawwatuhum fi dar al akhirati akbaru min ad dunya hada madun kan nyogon da hada madun nimbe uni nyogon ce laghara o fana kabbo jinyatai fa inna minhum man yakunu fi darakati fi jahannama parce que yawmal qiyamah do mogo dobe jahannaba dugumalala mogo dobe jahannaba kono jahannaba dugumalala fi jahannama ulube jahannaba de wasalasilaha wa aghlalaha ube jahannaba ne jologuna akasrumu kono ومنهم من يكون في الدرجات الأولى والنعيمها وسرورها دوف بقنا بأرجنا درجة كروتا لونا أرجنا نيماني أرجنا نسونجا وبوكونو فرغم من بين نونو نيغونچه فسمانچا منو نيغونچه من كبوده ebe jahannaba dugumala lakata ana kan ni gjeluguna kasirmu nimbe arjanna daraja korota lewunna ana nema na nisonja ninye daraja korota le ninye ewa daraja chamanye daraja baye fasamanta baye ani nyogoncha de summa ahlu darakati yatafawatuna fima hum fihi o ko fe munu nyerebe jahannaba kono jahannaba so kono jahannaba digan kono ulu fana te kelenya tuguni
دوبي سانفي دوبو أدغما فألاكو إن المنافقين في درك الأسفل من النار جهنم دون يرفناتي جهنم سو كلهم كنو وفنا بنيغون كادي وتكلني كما أن أهل الدرجات يتفاوتون أبيكم أرجنا فنا درجة كروتاليو تيغون وفنا بنيغون أرجنا دون فنا بنيغون أرجنا فإن للجنة 100 درجة ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض أرجنا إتاسي كميري أرجنا إتاسي نكلني نيغون بكم يساني دوغون من بونو نيغون o keme de arjanna etasi keme akelen keleni nyogon chabe ko mi sanni dugu nu kajja nyogonya wa fi sahihayn anana bukhari muslim kono inna ahla darajati alula ko arjanna daraja kurotale dunkew la yarawuna ahla al-illiyina kama tarawuna likawkab al-ghabiri fi ufuq as-samai nin fana munun be arjanna sanfe de mogo munun be arjanna daraja korotale unna sanfe ulu fana be illiyina dunke arjanna so munun ye illiyina ye arjanna daraja korotale dunke be illiyina dunke ulla jaw sanfe de komi e nyaabe dolo la sanka ba kero la chugum arjanna daraja korotale un tigin ulu fana be illiyina utigul la jaw sanfo chogodela komi nyaabe dolo la sanka ba la chugum ودياتو على كو ولا الآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا أقول لا غرا هذا مدون كان يغندا أني هذا مدون نو بنيغن لا غرا ودي كبو كتمجيان فناتاكا فسمان جم مبون يغنجي ودي كبو كتمجيان تاكا لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا لا تجعل مع الله إله آخر ألقو كنبتو في وربتو كفر ألقى فتقعد نيوكي إبسيجي مجموما إلى غسلي مخجولا إلى براليت دمي بغصر يرلا تقول تعالى والمراد المكلفون من الأمة لا ينمي مكلفون تيرن كمانتون مكلفون لا تجعل أيها المكلف في عبادتك ربك في عبادتك ربك له شريكا مكلفون إبالغون إمني مكلفون إمني حكيل موية نسلاميك بارو بيكا على كم بإدما kana bato fengore bato itigi ala bato lila kana bato fengore bato ka faraka de fatiq uda majmuma niyoke isigilembe to illa gosile ay ala isratika illa gosile ibe illa gosilembe sigi ka fulan ka foyaka ibe la gosilembe sigi ka fulan ka foyaka makhjula ila bilale ala fi alati deme li anna rabba taala la yansuruka pasigetiga alati deme ibe sigi ila gosile ka fulan ka foyinka ibe sigi ideme balito alati deme bal yakilauka ila alladhi abarita mahu pasige ni hada mari yutulana para alaka iye fenwore bato ka para alaka ala bi toyede ki ka demeli toye iye min para alaka iye min bato ala bi ka koto de boro وهو لا يملك لك در ولا نفع تفنا باكي كم من باتوك فرالك وتسك تورا مرأي وتسك النفع مرأي معنى تسك تورا بويكا تسك النفع سمكنا إما لأن مالك الضر والنفع هو الله وحده لا شريك له فسك تورا مربغا أن النفع مربغا وهي على كلمة ودي جنيغون تم سمينا ala kelem tawde beseka toram bodam finka jonka ala kelem tawde beseka nafa sama kana joma a kelem taw sima dam fin site min beso wala وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآية. ni aya kallameni hakkiliye bi ambe jonni aya kade akallameni hakkiliye wa qada rabbuka aya langini munye ya qada korode ali amara min munna alaye amara to wa amara rabbuka munna alayo toye ya ako wa qada parce que arabu kan ali amru ni mugo nyamara ni fenye nyamarika abeseka nogoya don namarika ni ate jona e kosobe ube nyamarika basu abeseka fo alay nyamarali kenin ninye sunna gelendo wa mustahabu do wa wajibi de do wa ode ubeseka don nyamarika na me kada no na komi na ube komi de nin ko yi nyamara na yi maja ko lendo bi kafana nyamarali min ni forsu ni ibe ninke de force par force kada koro ninde wodi ato don ke bawo ko mufti ka fatawa ko obe komi bila sirali de abe min fuya ma wajibi ka ikwake ko mi qadi ka kiri qada li qadi ni qadi ye kiri tige ika o yella jimu de ka ibota da obeki ka da obeki la da jakwa mufti ka fatawa ani khadi ka kirin difference gunu nyogonje ni mufti nyinin ka keson dola ya jabika abe ko mi ya ka hakilina da nyini dora yibila sira iya ke afule ni ma ke o ya bannewu min ni khadi ko ni kiri de tige ka fukara san ninde beki ka o ya jakwa de o be ki ka force jakwa isa ko sitola donc wodi yato ala kelimto batola ya bange baga batola ya ala ya nyamarali ni natini qada ama foni wa amara wa qada شنو يقول تعالى آمرا بعبادته وحده لا شريك له ala ba fanyin masamin kurta lendo kwanka lai ala kelimto bato jenyogonte alala fa inna li qadaha huna bimana al amru mai qadal la nyinin ni yoro la kurdo nya marika me alla nya marika in foli to e ka ke qadaye puru ka fo ko min bena foye ko in keli ka wajibi de iba ke de jakwa puru ka bange baga bato ka gele ya yira wa qada rabbuka itig alay nya mariya ala nya mariya itig alay nya mariya kuma nya sira jomma cide sallallahu alaihi wasallam me cide me pula na farala kawa la nyine ya kam mantonde ka gele to suru ni kuma nya sira cide nyerema ko kana fem bato ka farale alaka cide tanadu ede be fem bato ka farala kawa la yittiga alay nya mariya kana foy bato ka fara alaka adama de awa jibilem bi ka fana la kelim ka bato parce que ale ala de yina ti jiyan kono yitunte jiyan kono ale de yina ti jiyan kono imrala yoromi iba den so kono ba kono nala ale ala de kam masaya na ka hinna na kan nema yimarai ki daye ki lamoye ki baloye i wolo do i bora ni yoro minye fana ko no yaye i kabbo kana jiya kono i bole kana jiya kono i ba fana shi ba ka jolin ana ka sogo ana ka farkolo ni nyogonje kan nono do fana dila iye ko kolo ka bo ba ka jolini aka sogo ni nyogonje ko kima none ko do ba shi kono i bo fana mi ka balo ola masammi nyen ninki ye hada made
ebe wolo domi idale iteseka sigi kana kiye ibe sigi kana kiye ibe munuma kana kiye ibe wuli kijo kana kiye ibe natama kana kiye hakili tuntila kana hakili tila ki dafa ibe tama yere chokofo ni ala minyen ninki yede o ala yayi nyamariya koy kana foy bato ni ala kilembewte ninde ya to mushriki ala koy makoto nyalikela yere kuntonyo baga to nyalikela mushriki parce que ala minyen nimbeke ni sagira kata femure bato kafara walaka oye ala ka nyumando ayewa wada to luqmana ko ya bunayya la tushriku billahi inna shirka la julmun ajim akunde kana fulana farala kare fulan ka foya ye tonyali bere bade wodi ato alay nyamrali ke ya di kana foy bato ni alate tumami ala ta fora fulanna munnana wa bil walidaini ihsana ika bange baga fula fana ika nyumanke ibange baga fulai ya alaye ale bato kofe aye bange baga batoli nyumanke bange baga aye nyamra noy koma ya fu ayawre kono chogomi an ashkuru li wa liwalidayka ilayya al-mashir ika barika danne alaye anika bange baga fula ibe sage kanane ala dema ala batoli ko fe min bena bange baga tade bena ciden tabe ala ta kono re ciden ala ka hakke ciden ka hakke nunum be bange baga fula ka hakke ni koma be bena pere latige ala ka hakke ko fe ciden ka hakke ko fe de bange baga fula ka hakke bena bange baga fula ka hakke te bila ala tanye bange baga fula ka hakke te bila ciden tanye ala ya bila ala ta ko fe de Allah ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ikanyu manke kata bange baga fulama imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wala tanharhuma kuma nyasire jomma tawsiris kelaw bolo kuma bake kanyesi cirendema me yala ciden baligu yara ka bange baga fula surdiya kuno yarawa ciden fa sara ka ba kono ma de tonaye ciden ba sara ka ciden to sangulo fula me munna kuma nyesirama munna imman yablughanna indaka likibra ko kuma nyasira ciden ma tawsir kalaw do bolo suru bunka siri kafu nyesi tawsir kalaw do bolo kafu imbe nyesi hada madendema me tawsikelaw do boro ko kafu nyasira cide mamunna ka cide de kuma nyogonaye puru kabange baga bato bonyaira kabange baga bato bonyaira sunu ale ma korobara kabange baga usoro fa sara ka to ba konona la ba sara ka to sangulum fula me niya kuma nyasira alema ni ga bange baga fula shera ni korobara inyana dola kele ube fula la nyini yede ka bange baga bato ka bonya ka korota nu bange baga fula korobariyara idola kelen korobariyara inyana aw kilahuma ube fula be fala taqul lahum uff kana fu bange baga fula uff ifa ko karasanni iba ko karasanni ke uff yeninde kana ni fu bange baga fula wala tanharhuma kana pere ufulaka ku kuma tide ufu yede ka fu ube ka surunci kula tanharhuma ye munye ibai ka ko kacha munyi dado ni nan fa ka ko kacha munyi dado ni nan kun ninti ka ko sai kana do ni na santa ke sa wala tanharhuma kana pere ukunna ki tege konko fulaka ka ntake munna ibenne bilani nan take ki bolo fula konko fulaka ku kuma tige ka pero kunna wala tanharhuma kanote wa qul lahumā qawlan karīmā kuma nyumande fo ibange baga fulai
واغفر لهما جناح ذل من الرحمة إكي يرمجي يبانغ بغفلا كي يرد دغيا يبانغ بغفلا كي يرمجي يكهنا ولا كونما وقول رب ارحمهما كما ربانيان صغيرا ودياتو كو بانغ بغبطو المداينة كو جرودو ودياتو أفورا دعو كنويا ألا إكين بانغ بغفلا نيما كم ولوفلا ينن نيما نفتني ولوفلا هنالا نفتنا في نيما تشغمي افنا كولوفنا نيما جرو سرادو ولم بين بنغسر تعالى وإمن يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف أي لا تسمعهما قولا شيئا أقول في يموني كانوا بانغ بغفلا كنا كما فوي وكما ميمي كانوا لامني كما جولا كنا كما جوغو فوي حتى ولا تعفيف الذي هو أدنى مراتب القول السيم هر تعفيف أف من كما جوغو بي نغما يدي أفيد كانوا فو بانغ بغفلا ولا تنهرهما أي ولا يصدر منك إليهما فيل قبيح ولا تنهرهما كوري مونيه ما نكوجو كان بويفه كي كبانغ بغفلا شجره كما قال التاو ابن أبي الرباه في قوله ولا تنهرهما التاو ابن أبي الرباه كو أقول ولا تنهرهما كوري مونيه أي ولا تنفض يدك عليهما كني تجي كونكوي بانغ بغفلا كي تجي كونكو كتوما وبي كي بولو سلولا كناكي ولما نهاه أن القول الخبيث والفعل الخبيث تمامي على يدمبلي كما جوكو كنا فو بانغي بغا فلاي كي ولي جوكو كنا كي بانغي بغا فلالا أمره بالقول الحسن وفعل الحسن على الدنيا مريا إكا كما نيما كي بانغي بغا فلاي إكا كي ولي نيما كي بانغي بغا فلاي فقال وقول لهما قولا كريما أقول كما نيما فو فلاي أي لينا طيبا حسنا بتأدب إكا كما نغما كما نيما كما من كني إكا فني أدبوي وتوخيري أني بنيا وتاجيمي أني بنيالي إكا كما بانغ بغا فلا تقودلا واغفر لهما جناح ذل من الرحمة أي توادن لهما بفعلك إيري مجد بانغ بغا فلا نيكا كيوالوي واغفر لهما جناح إيري مجد بانغ بغا فلا وقول رب ارحمهما إكا كنت عليك بانغ بغا فلا نيما أي في كبرهما وعند وفاتهما ألا nka bange baga fula nema ukorobali ufula korobali wakatin unema ufula nu fatura unema kama rabbani yani shagira komo lu fula uyen ne dem fiti uyen lammo chogomi ka hinna chogomi balmo dommi ni ewa dembe bo ba konola illa fulende be bo ite seka foide ki yereye ibange baga de ba be kiye ni kasira ete sika wakati e yerete siki kala nyini fo ni kasira be bange baga degu kase degere minna ala de bado ite kuma de mi hari de nyere ni kasira bange baga hinna min ba bolokata ima abi kasikundo na mi ka kasikundo abe fere bedeke abi ka kasikundo togomi puru kawkeye kasinka ikadade ni shira inyana domin bange baga abeshi anyana ni bana isuru shira nyana beshi nyana abeshi anyana inofe ni shi sante ni kurabaw nana folo bange baga fula o seen fula de hada madenka ewa bana kuta yoro ni kasugune ka yoro aba seen fula de samaki shigaka folo la kurabatu ni bange baga seen fula de ika muswara ni ewa ko munumbe bo dakono ko munumbe do bo non kono mogo ka muswara tunyi badade babe dake den nuna de murami mbala ka susuka bo kafiri bange baga ayilla munni chogodela
fana tay munye abe boli ke ibe balo chogomi kana fakati nyini kana di bama abe sika dumuni ke chogomi simbe don ewa nono be do sinkono chogomi na be sika sindima ale fana be boli la abe kungo kono jawunta muni uba soko yoro dola akumbe soko yoro dola kisew be chala yoro dola balo nyini kana di ema ibe balo chogomi bange baga cemana musoma ube ke den lamunin cogo de la ka ikan nyana maya ke fenke ka fenyini kana ema cogo me o cogo de la fokati korobariya fokati lamu fokati baluya wodi ato ala ya bilika do kuye وقد جاء في بر الوالدين أحاديث كثيرة متناشرة في التفسير mun kasiri ko hadisa chamande nana bange baga batola nu charlembe tawsir kitabu kono annabi hurairah tan nabi sallallahu alaihi wasallam hadisa nana ba hurairah bolo kaboci den bolo alaka tamna kisibaka arrahima anf summa rahima anf الرجل أدرك أحد أبويه أو كلاهما عند الكبر ولم يدخل الجنة ciden ko nun trekera bogola ke mi aya bange baga fula soro a bange baga fula korola anyana ube dola keren korola anyana korobara anyana ale masika barake uye ka kuma fuye min bado arjanna kuno ciden ko nin tigla mo nun trekera bogola wani miqdab bin madi yakrabi al-kindi أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يوشيكم بآبائكم هذا سورنا نتشيدن كو ألبي أو نعمرك وشاك ويني أو فوي أكجنت أو فولا إن الله يوشيكم بأمهاتكم ألبي وشاك وياك جنت أو بولا إن الله يوشيكم بأمهاتكم ألبي وشاك وياك جنت أو بولا إن الله يوشيكم بأمهاتكم ألبي وشاك وياك جنت أو بالا إن الله يوشيكم بالأقرب فالأقرب alabe washaka wuye bali mani shinji tugula hada madun ka suri makata chugumi wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaddu limuti al-uliya ummuka wa abaka wa ughtakan wa aghaka summa dinaka adinaka kidin ko bada mugomin bolobe sanfe ha wodi kausa min bolobe duguma kaminalike kidin ko nibe nyuma yaka damina ibala o kofe ifa o kofe balima muso o kofe balima ke o kofe mogo ka suru katima chogomi ni yebun ka siri taywe mbalma sisa ni aya kono anya fama kono puru ikake bange baga batolay aya ni nyamra ni ko durude puru ikake bange baga fula bato bagay ko duru debe aya in kono ni mo mi nyoke ye bange baga batolay obe aya ni aya fula kono fule munye bajurul ma'ruf lahuma nyuman ke bange baga fulay bange baga bato nyuman ke bange baga fulay anyo tamini o bil walidaini ihsana bange baga fulay kan nyuman kuye ni nya bajurul ma'ruf lahuma nyuman ke bange baga fulay bange baga bato togo ya fulana kayira ye bange baga bato lay ayen kono fulana munye wa kafule aja anhuma de itora mina kabu ka bange baga fulama itora kana shi bama itora kana shi fama itora kana shama ni kuma itora kana shi fulama ni ke wale anyotami fala taqulu lahumā uffi wala tanharhuma alako of ikano fi bange baga fulay kana ewa kwewale juguta ku segere kani tege konko fulaka fana kani tege fili bange baga fulala wa kafuli aja anya suru aya kuno sabanna wa idghali sururi fihima bange baga bato munye sabanna munye ne aya kuno ni sonja do bange baga fulala kuma de fuye numbe ni sonja na wakati be ke wale de kuye wakati be nube ni sonja na anyotami وقل لهما قولا كريما
kuma nyima fu bangi baga fulay nanina wa tawaddu lahuma bangi baga fula batoli aya kono nanina munye min bilala denka kati bangi baga fulama yere majigi fulay i bangi baga fulay yere majigi ye ika kuma kauna yere majigi ye ika tewalewla anyota mi aya kono واغفر لهما جناح الذل من الرحمه ala ko ke yere majigi bangi baga fulaye kan nema ke katuma durna wa du'a lahumma ika du'a ke bangi baga fulaye wakati be unyana ma ya du'a ku ye ufatulin ko fe du'a ku ye anyuta mi aya kono wa qul rabbi arhamahuma kama rabbaniyani saghira ala iki gamba ge maga fulan nema ko mulu fulaye ne fitini lamu chogome bal mo ciden ko iridallahi fi ridal walidaini wa saqatullahi fi saqatil walidaini ciden ko alaka je pour alaka je koro wa be bangi baga fula je ndey koro de ni ba fe alaka je koro ika bangi baga fula je nyini wala ka jey koro abe bangi baga fula jendela wa shaqtil walid rida la fi rida al walidain wa shaqtul la fi shaqtil walidain ala fana ka dimi abe bangi baga fula ka dimi de kono de ni mo min ba ta la ka dimi koro do re bangi baga fula la dimi ala be dimi koro ni nya hadisa sale hadisa mbe bulugo kono kalandew abeta ni hadisa panatere ewa sebe bido betele sarase yoromi iridal la fi ridal walidain wa saqtul la fi saqtil walidain atiyatu bun muhammadu salimu abeka siti dafalende kenni hadisa la atumbe bulugu sarahu hadisa mbe bulugu kono atumbe bulugu sarahu la ni hadisa serama kaseti dafale eri kele ani militi bisaba ani segoni bisaba ani wolon fula nyona ni hadisa kele atiyatu bun muhammadu salimu ni mo min be arabu kanjele ndo ni nin kaseti tele sarase kallame ibe bo fenchama wajuli chama mba kono de wajuli chama mba kono arabe qisa udoko fo kaseti kono mbeno fo nka kuma ulabana inshallah ni wakati yaso banma bangi baga fula bato sababu ijabatu du'a wa tafrij al qurbat bangi baga fula bato du'a jabu sababu de do bangi baga fula da doni bato li du'a jabi sababu de avec sababu e hada maden ibeke niye du'a min kala ba jabi bangi baga bato be ko gelewunde takabo hada maden ka ni degu ni ko gelewun nana ma ala bu takabo ka bangi baga bato be ka sababu e ka goden ko adela munye parce que nin kon ka della be fo frutu tutu do wakati tasoro har wati tilaje taso ka gele yaw boko della munye mugo saba min do na kulugon kono kulungon da tugura udala o wakati telefoni kote mugo tu kalama e telefoni te kombe mugo wole kulungo dara e da tugura ndala mugo kana abwandala aya soro wakati wote mi munye kusi تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة نيبن نغيال على دو نيجليان نانيل على بيدو ومغو سبب كو أنفلت جليان من نايا بي فوي تشكامبون نينا فو أني بارا نيما منون قلاش عليكو كألا كما أنكالا دلين أنكا بارا نيما وي كاكما سرنا كلين تنبي وچيلا أو كنتي على نتو بانجي بغا فولا دي تنبي نبولو netunye baga marala de ninyin ka baga ninyin biri o kan nono nyire ta min den ta min ka bange baga fulanye nin ka bange baga fulan mina de mba to din denuma dondo la nin ka baga utara bin kene nyinina njanyana soula mbena wakati mi nyasoro bange baga fula sinora lu kan nono mi nono nya biri wuye nana nyasoro fula sinora maso kunu maso fana nyere kan nono mi wunye maso ka dembaya kan nono mi nye
ni shira ka do ukunna nono mina bi integala nimbe ukunu ni makono ndewum fana be kasi ken sen korode ko kungo bulan kan nono di uluma maso ka di ndewuma ni shira mbange baga fula kunna fo fajiri kene chile mbange baga fula wulila uyu kan nono yimmi ntige ala ninyen ninke ede kama ambe komi namboala balima to fula yu tafo ka faraka ala ye kulungo bowdala ubora ka fo bange baga bato dua abe ka sabaki ka dua jabi weysal alqurani weysil qurani do ba ko weysil qarani ni atiya tuka kaseti lamale ba ko weysil qurani yey manin kado ciden ko umar ibn khattab ma ako sebo ma dondola ko weysil qurani nani mo min benna wakatila ni yaye anyina ka ka dua ukiye mogodo bange baga musoma de tumba bolo akera ka bange baga musoma la do magana awa abato baga bange baga akera bange baga musoma bato baga ka ta Allah do baga bagi de tumba la abe bange baga bato min ko sababu dare ala yake do jabi baga ay ala deli ko ala ka bagi mbo alela ala ye bagi furake ka bola fo ewa darahime kele nda yoro hake akaman fulani nyogonche o tora la tamanche ni mo mi na nyogon soro wakati la anyina fa ka do ki yeda ka do be jabi umaru hamina na ye kosobe de pe umaru make khalifa wakati be abe uwese nyinenka wakati be abe uwese nyinenka fo akele khalifa atara hijiro la wakati dola ube do ba fo alumura hiju kila munum bora yemani abake ku nyinin ka ko alebe ce do nyinin wese le qur'ani abbe ko be ce min nyinin ne be ce do abe hiju kila mun nyame uge abe yamfe umar ko tayiranna umaru tara tumame aye uyeshiye ako wese le qur'ani ma ako do kinye ako chogodi yebe do ke chogodi ye mu'minu nyemai emin nana batola ne misigine to be do ke chogode ne fanta ne misigine umaru ko irete wesela qaranu ko ako bange ba muso matunte bolowa ekeri ka bange ba muso bato bagay ako bagi tunte edelawa abe furakela ko darahime kelenda yoro re ikaman fulani nyogon cha ko awa ko do kenya chiden da ya funye ko ka do be jabe do kenya wasiya amaku tew akoy tawmanse munu ko ludem wasiya do kay ako wasi may ba fe kata mi akonne ba fe kata iraade fankelala akon belletri sebe ka diman ka gouverneur mimbe iraade ni tareba dama koy kuntu fi qabra nasa habbu ilayya nebe yoro ko fe mo ne kay ko fe mo la wode kan be wode fe nta fe kay nyefe mo la nta fe to ko bo gongo be dam mo mun ka bada no be mo ko de ne ba fe kay uludela kana letri dinema nton chokola umaru ya bila tara iraq har wona tabe umaru be se ka ewa ni iraq kan mun fana na umaru bu nyinenka mo ko tado fo abbe na ceedo ma aya nyinin ka weshila ka katta man shebe fo da weshi tale iraqi ceedo ya mina kabira barala ka boche ka boyoro dola kata to yoro dola aya weshi bla bara de la basra atara hijiro la de umaru benna nyogona umaru yum weshi kam man kuto akun umaru may fule ka ce min fo kam man kuto fote ka ta man so fote ni nyen ka barakela de umaru ko way haka ika eyen nimbila bara jumana ako bogoche ako way haka ako ni tara nyina fa aka duwa ki yede weshi yakisha fo umaru yakisha fo chenye chein tanyale iraqi depuis anya dara weshi ka yoroma ko nimbara bila donc kenye weshi ko ni umaru de nyogo nyawa ako weshi ya mako weshi do ukai
mais su kole wesu bora iraki katana kunye kabuli mugunye donc munya wesu ke do jabi bagay ci den ko bange baga musoma de tumba bola atumba bato nye qisa surunya yoro ni yoro la ninde bange baga bato beke sababu ka hada madenke do jabi bagay abe ko mini halala du beke sababu ka hada madenke do jabi bagay ko be sadu ka qisa la bal mun nambora yoro la ni ala ko oli al ihsan iyado mpule ka hadisa fawiye bunka sido kono ni ciden ko ala be wo shaka wuye na fawuye ala be wo shaka na bawuye ala be wo shaka na bawuye ala ye wo shaka na bawuye sinya sabatewa harita wore nana doko ciden ma ahsanu nas bi sahabati qala ummuka qala summa man qala ummuka qala summa man qala ummuka qala summa man qala abaka do nana ciden ma ko jinya belan kanka nyumanke mo jumanka je nyogonyan kanka nyumanke mo jumay kateme beka cidan ko ibba akunno boraydo ako ibba akunno bora ko ibba akunno boraydo ko ifa bonni hadisala doni ke bagaw do tara ko ba de kala donini ba de kabatoli be fanye togo bela bange baga fula be batoli e wajibi kade me togo bela ko bade be fanye utara nini hadisa menye atibuna atiyatu bun salim bun muhammad salim ka kaseti men ko ni taraw lamme akodoni ke bago do tara nini isra ko mella akon nyuma ya yorode nyuma ya yoro sunna yoro bange baga be fanye munna ala ye bange baga tafo musoma tafo bange baga musoma tafo sabaka fa tafo parce que fa ni donc abe nyedaw de ko fala fanga be fala sebe faye na be se ka fa bo de nyana ite se ka kuma do fo ale yo ite se ka ke wale do ko ale lawo ale be se ka ayere defa me bade la fulenda tesola bare la fulenda tesola ni fen ko ni denye fen ke bala fo na tara sigi ka kasi me fata yero nin kele de o ado yire har na le yire tesila be mo bilelo be beti de famo ma wodi ya to nyuma ya yurola komi batte se ka yire defa fangata alela sembeta alela seta ale dabalita ale yedden kola ala ye nyuma ya yuro ni hinna yura ya bila fanye o yurola parce que sebe faid fa be se ka atajuru saraila ite se ka nyado de ko ola ni nyuma ya yuro misali la sisa ni eye sesoro e ba pe kata hiji ne ibange baka fula dola kele shewe wa ofana ewa passe bi bolo ofana dépasser bi bolo ka fari reka kata hiji ro la me fula be dépasser ti bolo ni yoro la ambe bange baka musoma de bila fani nyuma ya ro no hinna yoro bange baka musoma be fani ina ale beta men ni komina na sisa diya ko de la ube komine haklina ko de atiya tubuni salimu ko faade ka haklina be bila bata nyi o yorola masala ako bako nde ninke fako kanake eska mbafo ko ewa bade be fanye ba bata ke ka fata bila la ako nyamar kan yorola fata be fanye ni bako ninke fako ikana ninke kanake parce que nun ko sugu akeli na ke baliya masalha min bala tora min ba fa fana bo nyedo katene baka fa fana bo nyo katawo baka ube mo ko la bilala nyogona a den nana ako karasane karasabe nyogona de ne ba fe kinda do ka koina pour fitina min bi nyogonche akaba ba ko ikani shenda la de kana do fitina la de ikani shendo la de fa kunde doala akwambe jon tata ya fata parce que nin ko sugo fa bu nya do kateme baka ko min ya hakilina ko de al aql muqaddam wala li hatifatu akum min ya hinna yoro ni no ya yoro akwambe hakili de bila onye dombe bani fa dombe hinna denna kateme jonka ba
janko dem musoma ne munya ala ye woliji ya minala ka di fama dem muso ka furukan kola munya woliji ya minala bala ka di fama hakili ro hakili min be fa fanala nin ko sugula wote bala donc nin ka famu nyuma ya yoro hinna yoro babe fanye ne minye jinya ko yoro de ube ko minye hakrina ko de nyamari kaw tora nyeno ni hera samalinu na nyogona ko fa de be banye o yoro la ambe fata bila batanye o yoro la balma bange baka kuta doni ke bawo ko abeke sababu ye kallaba ko jugul la si hadama dem bange baka kuta libe ke sababu ye kallaba ko jugu sul khatima laban ko jugu bange baka kuta be ke sababu ye kalla si o hadama dem nimbora o yoro la minye ati muhammad ibn salima ya qisa fulafo akaka sitin kono ako qisa folo ayo me mogo dola abe qisa lakali wakati mi akwa atigi yerebe balola ako ewa chokoroba dode do ana dembe nyogon fe madina ka bolon kono ciden ka dugu madina usera yoro dora dro chokoroba ni dembe nyogon fe dro kuma ni temina chokoroba ni denche joro denye abo chokoroba nyaka ayetege farabo chokoroba nyaka ayabugo jamana na ku kori mankambe aya fa bugo o ya soro madina jandara musefu dobe saudiya ka dugu dode ka jandara musefu de me madina ka de do ale fana bora ko abeta ka bara yorola anya be jama kori lenna akuni jama e munye parce que jandara mo ale ka baro gerela jamala ko mumbea o ko nin chokoroba na dende fule ka chokoroba mbugo ko ka chokoroba bugo jandamu ko ale ewa dey minani akulusi penye sentiri yoroy jandarmu nyamina ni sentiri yoroy ko ale ba fe katana birola ani ladabuli ni nyangili min kaka puru ko kala to korwanye jandarmu imbolomina akon denke mahali akon makono folode kanatana ko mundo akon nin fulede ne fata juru de sarala ne fa o juru de saralanna lalla ni nyenne ka fa juru saratode ako dondo la kinton den sibe hakem minna justi kinto ola fi hajihi makani bijat kanton ni yuro nin fanala de kuma temena kuma udo temena nin fache mfa ye kuma do foma giriyaranka nya bo anyedaka nya bugo me un fa fatulen ko fe nimisra nin koyne be bonne na chogodi fobbi ansera ni yoro kele na ne de nya bon nyeka mbajigi tilika bitilika o mfule kam min ken fala de o de tajuru saralen fule mbajigi tajuru min ken fala ala ya juru saranna atoy wodi ya to ko bange bato e juru donde ni e juru min do abe saraboy ye min fi bange baga ye min ki bange bagala abena sarila dondola e wonni sarala akon fa ka juru de saralanna atoy akisa fulanna duawde ako to koroba de ren ako jonyo khisa foye ako Sheikh ibn Salih o wakati Madina al-Imami de do Madina ka kiri tige nyema tunye ale de araisi mahakama Sheikh ibn Salih ko de yo khisa fulanna fo ale ko to koroba do da korola ko jugo aya ako adentumbe me de arabu o wakati utesigi yoronin kale utesiro itesigi yorokele wakati be betama de la mais ni dembe tama ate soka ka chokorba to akofe ani chokorba imbeta de na beta yoromi abe chokorba nyere nyame de ka ni chokorba ni mbafe ka sugune ke yoromi abe nyame biri ka chokorba inta ka jigi abe sugune ke
na tilala sugunela abe cokoroba inta fana ka yele nyame ka ubeta ko kungo kono na nuna yoro dola abe bele yoro o ya soro tile ka fari tile mandire do tile ka fari ko jugu tile ye bele yi sofe akakala ko jugu cokoroba in ko ko ale ba fe ka sugunete aye nyame biri ka cokoroba jigi aba haketo ba ko min makisili khashiyataini hada made komi afoli ka gele bamaran kanda be ken nani aba haketo ola ni min barabu kando kisuli ki al khashiyataini hada madenche yaw ni hada madenci jamfara i korola ubejigi abe fa utogo be me afoli ka jugu bamanan kana tuma ma ye fa jigi fa be sugune ke u jigina duguma ube da bele kalamainka denye atege da bele kalamainka ka tege do fa ka ceya nunu ni bele kalamainje kala ya kanu soro fa konde ko oho ako iyinda ako depuis iye ne dans la doni mina ye fengo fenkene la na ya beken fay kinta kinjigi iye fengo fenkene ya beken fay me fule kam min kenete ne man ningen fay iyinda ni nyorola dawdenya fana saralaw ba masara aqisa dobe mahmur mutar sinkati de bofo akum madina kamalen dore tumbe ale fanta sete fay kamalen sera furuma awa fa ko de sete ne ko nebe muso furuye de kamalen yire tara bara abe bara ke na yemi soro aben Allah sago ko na chaya rabe muso furu fo o sera wa muga iriyale wa muga a sera mo la sago lemba bolo dondola fa ya wole akonde ko bi wori ko benela de akon fa wori ko bela ko wori ko bennate denye wori munun dogo nyini wa muga ya taruta nananu ya kon fa nunu mina ne tunye nunu fara nyugon kare puru sete e kamuso furu ne nyere kamuso furu ne ni e ko wori ko bela umina fa kasira kun den te sika nunu mina ne kanka muso furu sete ne e yere ye munun dogo fara nyugon ka kun ne ko mina ten nunu mina den de ko wallahi fa ibu mina de faya umina anyaji bora yumina yeddo aukai ako tile sabana madina janna fulu tigi bado be madina o terike ye mugo doye aye dumuni do tobi ko ambite utara dumuni ke abo ako terike manne si sose do dayele komi awbe dugu kalama ma ko be danaya mala nimimbe barake ngon fe nimmi danaya mado aterike mfana ka dombaga be min do kera nin kamalende min wa mugandi afama awa ko ne fana madina ya ne dalembe mugo la aye de kamalen to fo ko ne dalembo de la de ako ina kana ana tara na politiki nyata bara la vansi folo min dira ma ado iriyali wa kemeni muga afana ye ofo balmo nanya nimbe fo ni nimbe bora isa bange baka bato ko ni fora awye Abdullah ibn Umar dondola ube alikaba tawaf anyabe dola baba ko la be tawafu kenai akwa mun ni imunya ko ni nyembade akwa la kisara herala etuma mi kamale ni me ako Abdullah ibn Umar ma ko nya saraba ako ayi iye do ke ala kisara ne tinya mina hara atinkele dimi ima sarola fulo timminya mina e woloto hari timmina kele dimi ima sarola fulo ala kisara ye doke balmo nanye nimbe fo nambora nimbela bange baga ko akagele ni kera do denye jurudondo abesara ni kera danga denye ni ala ma farika jurudondo abesara ni nimbe donna bange baga bato fana ni qaida be fihi tafsir qaida be faramfansha balade nun ko bange baga ka bato ala sosote de
ni bange bagay nyamare ala sosole otede ni bange bagay nyamare tiden sosole otede ni bange bagay nyamare islamia sharia do sosole otede ala minye bange bagay bato fo awye ako wayinja hadaka ala an tushrika bi mali sallaka bihi ilmu fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa nim fana digina jonka kibarala sadu buna be wagasi awolo ba imam sadu limanani muhammadu sallallahu alaihi wasallam kado silamiyala abatu nye kafiride ako sadu ma ako ne ye dumuni tige nyerela nye mi jin tige nyerela nima dum bonni muhammadu dina ina nete minte dumuni ke kumu be faga minogo be faga ba ila gosina ka fo sadu kera sabaya ba faga akomba akon nin keme boyila nin keme nabila be bo boyana nete bo muhammadu dina la danga de yatede ne yenya mar ni minye nin keme bo bonyana nin keme nabila be abe kelen bonyana nete bo mamaru dinala timamu ba jigi tigara la ya ka dumuni ay dumuni du kami ala ko ni bange baga fula yi kelede ka nyini fede ko ika fula na farane alaka ako kanu fula bato wala de ni ikajiya musalaha ni ikajiya nyuma mi bo ke akuye ne kanu faruka fulanka fo yala de fulanka fo ya fora le junubu kumba bay suno junubu be de bo ola fengo fenye haramu fengo fenye bidiyai fengo fenye alaka wajibi tole mo tettu ko bange baga ko la de ani fana ko do be o ma wajibi hada madenka ko ka bange baga bato o yorola ni bange baga yibala bila ala sosola ma wajibi kay ka bato yorola ati kay ka bato yorola ni bange baga ye fenyini fe nyin keli na ke baliya torana na fataka o kima sila intore akuika kodo toyo o toli tora be eka ni hara toya na fasita aleka akuika kodo ke o koyin keli tora be eka ni ma har ni yake anna fasita aleka bange baga batoma wajibi kan ni rofana la cheikh sila bunte me bufu misali la akera muso akera cheo ni ka bange baga koima ni bange baga muso maro che maro e ba ke ka muso do furu silamia sariya la ka furu nyogo mano dina tigido jogo nyuman tigido iya nyini bafe kan ni muso furu iya nyini bafe kan ni muso furu ko ikana furu de ikana ni muso furu de aha na ya soro ibade yafo ibe ifade yafo ube fula de yafo nuna na ni sababu min yi silamia sababu ye nabi balika muso furu ikana muso furu de me numa na ni sababu ye silamia sababu sariya sababu mimba ebali ika muso furu ni yoro la ni mugo min sera ka kari muso na ka toye kon ka to bange baga utala akani ni yere ya do ndu sukundi ro la muso nan tese ka toye bange baga ma wajib bato ma wajibi kaya ni famuna wa ni de muso made do che bori fe dina tigi de do jogo nyuman tigi de do ifa yere nyamara do ko abu dama iba ko ate ko ale sentala edde musoma na ya soro ba ko nin furu ne sentala ni baye ko fo silamiya sababu do na yi silamiya sariya sababu do fo nin ba bali koy kana furu cheima baka kuma be minare nin che ate salli nin ce dina kabolo nin ce ko bara ni wal muso de be nyogona nin ce ko muso bilala de bara be muso de bilal na ye sababu fo min ye silamiya sariya sababu ye na bi balika furama baka kuma minai kana furama min na ya sori ba ma sababu fo min ye silamiya sababu ye fo jinya ko doro jinya na taw ne jinya ko doro e fana dina tigi de ya atigi dina tigi de ya tigi do nyuman tigi de do e fana bolo ninni na nyogona tara ka neta nka nyogona soro aka gele bange baga bato ma wajibi kan yoro fana la bange baga bato ma wajibi kan yoro fana la ni fa ye siradi furwa tigima ni bange baga hari na maso kofe abena so sai usali fojana anyin karan ni nyogona ma aku afuru ni bange baga maso abena so ha aku hari na mana so kataw be ale de fanfela la kataw te fanfela la hari na maso kataw be ale de fanfela kataw te e fanfela la donc antum ben nununde fo
k'u fara ka ninnu ka kɔlɔsi bangebaga bato bɛ yen mɛ ala ka hakɛ bɛ bangebaga ka hakɛ ɲɛ ciden ka hakɛ b'u ɲɛ ni bangebaga fila y'u bila ala kuta la u tɛ bato o la batoli tɛ wajibi ka o yɔrɔ la i t'u bato o yɔrɔ la i ka furuko in na n'u k'u b'u bali muso dɔ furuli na diinatigi do jogoɲumantigi do sababu wɛrɛ tɛ silamɛya sariya ta bali i ka furu kɛ n'u y'u ɲamari k'i ka muso dɔ bila silamɛya sariya sababu su tɛ silamɛya sariya ta wajibi ka i ka bangebagaw bato ni yɔrɔ ninnu na wagati ma se ya subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilayka aya mugana